Ambalma mali be mada file bago mali kono mali koka an foli babe ma fago bismillah aga don kibaru keneka amanga bidon kibaru da men jamana kono kibaru Senego ministry kimeni were boloda folo kofe Senego kalanso kama nabi fa o mako CAA samba fla an mugan juru kono kadaka kuma keme an biunu fla nani munutu kimeni folo soro ko o mawdo yara ni minake asien folo e kabini CAA dayelela ni sugu kake alaini ka kalandi kura ma keme fla an binani blakata yoro damadola ni olu samako same joro ani pesumba ministry Daniel Semo kelema ba yini kimeni kelo fe ko ugu sego jira wala saka nobo kanyi ma bakele ani keme saba an binani wolo fla de mina kimeni nke ni olu chema muso ye keme nani ani bi konoto an juri amebo anga jamana kono Côte jamana na jamana kunti mi kan aba fangala ni oye Alassane Ouattara na le shibe sambishi ani sabala ya kandi tuguni jamana kunti ya nofe utkalo klem wan woro samba flan wan juru ayaga jamana kunti 7 bla octobre kalo klem wan duru samba flan wan juru kalata kama abe fangala kabini samba fla an tan kele wati ni benake afanga nani na yini ni ani oya soro aga ni yini ni kadi anofe mogoyi nga abega yini ngalo la wuli fanga ni no yorola wa atlala gajira ko ali kambo kadaka ko jamana sere sumba ba da yini ka be siga kabo tuguni jamana kuntiya nofe wa ko ali ka kene ya fana be siga ato agake Madagascar jamana na deme bagaba chama ɲɔgɔn lajɛ Antananarivo sirada la utkalo kile 31 samba flani mwanjuru walasa ka Malgache Donatalaw segini ɲɛnajɛ kɛ u ka île belebeleba kan kalo kelen ɲɔgɔn da kɛlen kɔ Afrique jamanaw ka dolanciba la ni o ye championnat d'Afrique des nations de football ye ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye bareyan dolantanaw ka segini wari médaille ye u kan na ani Russie jamana kuntigi Vladimir Putin ka ɲɔgɔn senfɛ Turki jamana kuntigi Recep Tayyip Erdogan y'a jira ko Turki b'a cɛsiri ka taa fɛ walasa ka Ukraine ka bɛn kɛ bɛn tilennenya ani kuntalajan ye wa ko ale dalen b'a la ko Istanbul ka kuma ɲɔgɔnya bɛna kuma bɛn siratigɛ la ni jamana kuntigi fila ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Chine sommet du Conseil des chefs d'État de l'Organisation de coopération de Sagaï ka lajɛba tago 25 na Ambalma mali ba mada filɛ bagaw ne de bɛ dasigi kɛ aga bidon kibaru la ama fɔ ɲɛna aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ